bi kɔni an bɛ zakati ka baara de la ka a essayer komi an bɛ mois min na mois de solidarité don dɛmɛ kalo don hinɛ kalo don makari kalo don zakati kɔni mɔgɔw y'a yamaruya an ka se ka denmisɛnninw la dumuni surtout yatimɛw ni falatɔw ni dɛsɛbagatɔw an ka se k'u la dumuni an b'o de la a ka ca ni mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 ne yɛrɛ ɲɛ tɛ lisi la n y'a daminɛ yan fɔ yan ɲɛ tɛ nin bɛɛ ye lisi ɲɛ tɛ nin bɛɛ y'a denmisɛnninw de ye bɔn ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ n'i y'i yɛlɛma i b'u ye u ka ca hali mɔgɔ 100 ni kɔ ye an bɛ mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 60 ni damadɔ la a ye nisɔndiyaba de lase anw ma yan e yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la i ye ko ye fɔ ban kuma ka gɛlɛn ne ma nka ala ko tiɲɛ a ye koba de lase an ma hali k'a da ninnu nisɔndiyalen filɛ fan bɛɛ u bɛ yɛlɛ la u bɛ tulon na u bɛ boliboli la u bɛ na dumuni kɛ k'u kɔnɔ fa o ye belebeleba de ye an tɛ se ka dan sɔrɔ zakati foli la an bɛ barika da zakati hali bi ala k'a mɛn sen na ala k'a mɛn an kɔrɔ a ɲɛmɔgɔw ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di u bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ ala fo ka alakira fo ka barika da a diyara n ye an bɛ association in yɛrɛ fo n'o ye zakati o ye baara min k'an ye tiɲɛ na a diyara n ye a bɛnna ma mɔgɔ min bɛ se k'i hakili to denmisɛnninw na walidenw don yatimɛw don falatɔw b'a la yatimɛw b'a la dɔw yɛrɛ fa bɛ dɔw fa tɛ yen donc bɛɛ b'a kɔnɔna la dɔw masaw yɛrɛ bɛ yen fɛn bɛɛ ka yatimɛw fara ɲɔgɔn kan se tɛ mɔgɔ minnu ye ka hakili t'u la mɔgɔ min b'o baara kɛ an b'u fo ka baara ɲuman la k'u waleɲuman dɔw ye baara min k'an ye an b'a fɔ dɔrɔn ala ka n'aw sara hali bi baara in ala k'a ɲɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen bolo a dabɔra jigiya min kama ala ka jigiya ma fa ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen sara ala kira barika kosɔn kuranɛ bonya sɔli ala rasulu laɲini caman bɛ an bolo i n'a fɔ n ye bɔra k'an da don gɛlɛya caman na a fɔlɔfɔlɔ an mago bɛ dɛmɛ min yɛrɛ la a yɛrɛ ɲɛ b'a la an filɛ nin kalanbulon yɛrɛ o t'an bolo fɔlɔ donc an bɛ toliso de kɔnɔna la ni funteni bɔra a ka gɛlɛn a kalan a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc nin toliso ani gadakɔrɔ la an base bi a funteni fanga ka bon kalanso yɛrɛ o t'an bolo fɔlɔ an kɔni bɛ ka kalan kɛ denmisɛnnin filɛ nin a bɛ mɔgɔ yirika caman bɔ an mago bɛ kalanbulon na a fɔlɔfɔlɔ adamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn min kɔ o ye ji ye an mago bɛ ji yɛrɛ de la n'an sera ka sado sɔrɔ zakati mɔgɔw u ka dɛmɛ kɔnɔna la o fana bɛ diya n ye kosɛbɛ ko tɔw bɛ ala bolo ka da kan gɛlɛya tɛ ban ɲɛnamaya kɔnɔna la ko caman bɛ ala bolo an kɔni bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'a ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma. bi hakilan fɛnɛ kɛra an ka kalanyɔrɔ n'o ye kalanyɔrɔ centre coranique Ousmane Cɛba Jalo donc kana o denmisɛnninw lahinɛ ni balo ye bi parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ balo di i ma vraiment o ye dɔ ye denmisɛnnin mɔgɔ 100 ni kɔ o de balo sɔrɔ bi ka sababu kɛ zakati ka ni fondation ye ni mois de octobre mois de solidarité kɔnɔna na zakati mɔgɔw fo kosɛbɛ k'u fo kosɛbɛ hali bi laɲini b'an bolo ka lase o ma parce que maa min b'i dɛmɛ i bɛ ɲini kɛ o tigi de fɛ balo dira an ma tiɲɛ don an bɛ sigida min na a ma nɔgɔn walidenw dɔ bɛ yan nɔ dɔw yɛrɛ bɛna kalan na anw fɛ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ a tila bɛɛ u faw tɛ yan u baw tɛ yan nɔ dɔw yatimɛ dɔw ye falatɔ ye dɔw fa tɛ yan dɔw ba tɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ kɛlɛ dɔw bɛ u ka dugu la ka n'u di karamɔgɔ ma yan nɔ u bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na ka kɛ don dɔ maakɔrɔba ye donc u nana kalan na o sababuya la mɔgɔ 100 ni kɔ de bɛ kalanyɔrɔ in na yan nɔ a bɛɛ yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan donc ni mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min na dɛmɛ lase o ma ka na balo di an ma ni balo dira an bɛ sigi ma nɔgɔn adamadenya foyi tɛ kɛ ni ji tɛ sigida in na ONG dɔ y'an dɛmɛ an b'u fo kosɛbɛ n'o ye ko SIFU Secours Islamique France ni mɔgɔ y'i dɛmɛ ɲuman dɔnbaliya tigi o ye fɛtɛrɛbala de SIFU y'anw dɛmɛ ka ji di an ma kalanyɔrɔ la mais ji kɔlɔn in tiɲɛna château tiɲɛna mais ji tɛ château la bilen tuguni mais an b'a ɲini zakati mɔgɔw fɛ a n'u ma se ka ji di an ma u ka sababu ɲuman ɲini n'u bɛ sɔn ka ji di kalanyɔrɔ ma